Ne tɔgɔ Moulay Sidi Mohamed Diallo. Jeune ninnu kɔni n'i y'a ta k'a lajɛ c'est pas joli à voir. I m'a faamu cɛw don mais belebeleba bɛ musow fana la quoi. Parce que n'a fɔra ko fɔlɔ éducation minnu tun bɛ yen nɔ sisan olu tiɲɛna. Mais n'a fɔra fini min kan ka don su fɛ ka bɔ e bɛ n'olu don tilegan fɛ ni cɛ y'a ye olu yɛrɛ de bɛ cɛw attirer ka bila quoi. Bon en plus de ça aussi ils ont même créé des groupes sur WhatsApp, Viber, a bɛ tantɔ Sexy. O groupe tɔgɔ amoureux tɔgɔ ninnu da groupe la ma bɔ anyway o musomanninw bɛ ɲɔgɔn ye sur Viber ou sur WhatsApp crédit kɛ n kun a bɛ tan donc e n'o tigilamɔgɔ ye ɲɔgɔn ye e y'a ka crédit min ta ou ni e y'a ka wari min minɛ diyagoya a bɛ y'a fɔ k'a b'a ka wari bɔ i kun ou fɛn wɛrɛ. Ne tɔgɔ Alassane Konate. An yɛrɛ ka jateminɛ la sisan binganni bɛ ka ca an ka jamanaba in kɔnɔna la n'o ye an ka Maliba ye binganni don an ma ɲi ne bɛ se ka mun fɔ o la o tɛ dɔwɛrɛ o ye lamara cogo ye an ka sigida kɔnɔna la. Lamara cogo de jumɛn a bɛ dépend an ka sokɔnɔnaw de kɛcogo la yan'an ka bɔ kɛnɛmala la fɔlɔ parce que yamaruyali suguya ka ca dɔ bɛ se ka kɛ sokɔnɔna la kɛnɛmala fana bɛ se ka dɔ ta dafa bon n'an dun nana sokɔnɔna ni kɛnɛmala ta kan an bɛ se ka jateminɛ k'a la mɔgɔw baramɔgɔw u ka éducation kɛcogo u denw kan vraiment a man ɲi fini dontaw jateminɛ la an ka sigida la a man ɲi u tɛ layɛ bilen yɛrɛ ko ye fini sugu dɔw bɛ yen ni m'olu don bi in na i bɛ layɛ a bɛ f'i ma k'i ye gawa ye o dun tɛ olu ye lamara n'a bonya taabolo de. Tɔgɔ ye Isaka Sisoko ye base yɛrɛ t'an na bilen an bɛ silamɛya min kɔ silamɛya taara k'an to an tɛ chrétienw ye an tɛ hali bolosɔnnaw yɛrɛ ye bilen donc an ka jateminɛ an ka kɔrɔlenw layɛ dɔɔni an ka segin u ma fɔlɔ mɔgɔ tun bɛ bɔ ni fini ye fini min bɛ dan i kunbere la pogo tun bɛ don fɛn bɛɛ mais binganni tun tɛ kɛ a wagati puisque mɔgɔ si tɛ cɛ tɛ muso dɔn muso ye muso tɛ cɛ dɔn cɛ ye fo furu ka tɛmɛ o ni ɲɔgɔn cɛ wagati min et puis mansaw k'a jateminɛ denw ka école ko ye tiɲɛ ye mais est-ce que an denw bɛ ka kalan wa n'u bɛ ka kalan u bɛ se ka kalan in tɔ laban u cɛla la ka denw di joona u kana manamana ko ɲɛdɔn joona. Ne tɔgɔ Nci Jara éducation bɛ daminɛ depuis so kɔnɔ de depuis i si so kɔnɔ i fa ma se ka fɛn o fɛn b'i la i ba ma se ka fɛn o fɛn b'i la jeunes tɛ se k'o b'i la kɛnɛma bon a bɛ daminɛ depuis u b'u ka kurusi kunkurunin minnu don jagoya forme na bɔ a yɛrɛ dɔw bɔtɔ ba b'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la i fari la ne sun tiɲɛ t'a dɔw la yɛrɛ ba yɛrɛ b'a fɔ k'o don i ka tɔ dafa o ye parents yɛrɛ kumakan ye bon donc ne bolo i b'a dɔn mɔgɔ filɛ ni mɔgɔ tɛ s'a nɛgɛ la quoi cɛ dɔw b'o ye u bɛ ɲɛbɔ a fɛ bon n'i bɛ to ka cɛw ɲɛkɔrɔma tigɛ a dɔw bɛ kɛ sababu ye u b'a essayer k'u b'i violer ou bien u b'a essayer k'u bɛ si la n'i ma sɔn u b'i violer. Bon ni i minɛr'o la i tɛ ɲininka i tɛ foyi olu t'a ɲɛɲini k'a faamu yɛrɛ alors que a belebeleba ye musow yɛrɛ de ye. Ne tɔgɔ Sulemani Sila somɔgɔw yɛrɛ y'u sen bɔ denmisɛnninw ka éducation na k'u t'u yɛrɛ ma k'u kɛ kelennabilaw ye quoi o de bɛ na ni viol in caman ye quoi parce que cɛ fana tɛ fɛn d'i ma k'a fɔ k'a t'a ta ɲini i kun quoi ko in kɛlen don don n'a ye quoi donc ne ye mɔgɔ ka fɛn minɛ k'i bɛ tila k'i dabiri n'a ye ka nkalon tigɛ ka fɛn kɛ a dun b'a dɔn a mun dépense la. Donc n'a m'i sɔrɔ pour que a kana gêner a b'i violer. Ne tɔgɔ Ousmane Kamara. O viol ninnu filɛ on peut dire que c'est pas un phénomène qui est nouveau quoi. Ko kura tɛ quoi. Est-ce que tu vois? Bon parce qu'il y avait un mois là lorsque denmisɛnninw bɛ ka dɔnkili ni fɛnw da ka gulɔ promotion ni fɛnw kɛ. Donc il y a eu des gens, je vais pas mentionner les noms mais il y a eu des gens qui ont parlé sur ça. On a eu même l'occasion à faire intervenir des leaders religieux mais personne n'a intervenu, personne n'a parlé. Est-ce que tu vois? Bon donc, olu sugu ninnu de don quoi. Le fait qu'an bɛ dugu in kɔnɔna la donc denmisɛnnin filɛ denmisɛnnin ye denmisɛnnin don a bɛ influencer ni denmisɛnnin ɲɛ b'a la ni an ɲɛ bɛ mɔgɔ dɔ la n'a sɔnnen don a tigi ye donc il va se laisser dans l'influence quoi. Ne tɔgɔ Abdoulaye Kulubali. Viol ko in a bɛ ka caya quoi parce que a ko bɛ ka bonya mais ekɔliw yɔrɔ ka jan polisiw tɛ fan bɛɛ. Ekɔli yɔrɔ ka jan mɔgɔ min na n'a fɔra musomaninw ka bɔ so ka taa ekɔli la mɔgɔ tɛ mun b'u sécuriser sira la donc u bɛ tenue sugu dɔw don ka taa cɛw bɛ se k'u ye sagura la mun bɛ na ni binganni ni fɛnw ye hali n'a ye sécurité maintenu fɛn minnu bɛ téléphone kɔnɔ n'olu ma lajɛ fɛn minnu bɛ bɔ télé la n'olu ma lajɛ fu de don parce que fɛn min don a bɛ kunkolo de kɔnɔ a tɛ hali n'i m'a ye i ka quartier kɔnɔ i b'a ye i ka téléphone kɔnɔ i b'a ye télé la i b'a ye internet sanfɛ donc il faut que État ka fɛn dɔw bila en place ka image dɔw jateminɛ denmisɛnninw kana fɛn mun ye mais parce que psychologiquement a bɛ mɔgɔ traumatiser i bɛ cɛ ni muso ye ɲɔgɔn fɛ film na donc automatiquement ni fana ni muso dɔ fɛrɛ la
n'i y'a fɔ n'a ma sɔn i b'a essayer i bɛ bin a kan i ma il faut que i ta k'olu fɛn jateminɛ u ka dɔ fara sécurité kan hali bi